ngana manga o kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani son kuma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bulumina yiri ko sa to ani lento su fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama danso ko ni ko hotep ni joni tuma da marka josbati ka urke ka bamaga to ama kuma law ya bane ka na ka digede ko to imatab dumia awni sene anga emission mandi kono emission na intitulé anga sunko yininga sondon la nature donc ka sunko yininga o korode de ka yininga ka sunko yininga o korode ka an lamine yininga o lasa an karamo ba nalete mo do le tuguni amana fole kandi ama o kasara do anga bi walanda kono karamo yini tuma ma karamo ko to imatab dumia ma fo yena ma hotep mba lame jakulu befo mba fo oku obishimlanga bikene kono aywa kramo o bisa o an yiri flata o yiri folo o bulu ani adene flene bulota o dendo be ere bulo o ibo to fanye o ka yiri makudu do fanye o ka yiri nafa do fanye o anga soro ka sanga yiri flanama wala kuma bibulo o yini ngali jaranye ko sebe kramo ko to imotep dumbia vraiment akadine kuma be an to kana nyogon soro ni tuni ngono anga yiri do ta ka baroko kan bitani yiri dogolente nga alibi yiri ni abeka ke miye ateka ke anyama yere walsa ka maliendo ku u ka kenya ala sabati kanya bo yiri min fle ambolo u ba fo ni yiri de ma ko golobe voilà donc ni yere golobe kuma de me iba laje ka foko ani anga bamanankan kuma nu shite nyonta golobe to doronte bari bana do ban fe an ni mo ma me ko bula wa fo ni obila ta golobe boy ka amisa e ga tubi ka mi o bana jume bana mi yere ka cha bana be nango ma ko sumaya emai o bolo ma ni sumaya kuma ni deni ta kaye ibin aye ka fo ni femi mbe mo la sumaya ni sumaya lendu ni femi mbo lakari o tiseka ke foye ni hakli be barake ko mi mena igoloba wal kele ka itelia voilà donc o la 600 on a hakli na miri barake kaye ka fo golobe ni sumaya furado aka suru anga kamina obeke goloba di donc ale goloba yiride bon ola sa o de flene bolo aden flene bolo na bulu fle e bolo ni yiri dolente nga iba ye kafoko na mena sigi yoro ulu de be laban ka ke yiri labanu ye munu be bobo sigi dala ni nga klaka tunu fo mo be ta 600 sugula ka ta sirlen tantan moa donc o e golobe nazara ko alema ko combretum micrantum bon ni yoro ni de la san amna fese alike bari ni yo o kuma den fana me combretum micrantum c'est-à-dire voilà bon donc ni combretum ni ta dron ibita soro combretum yere dembaya de combretation dembaya belebele de do donc famille d'espèces de plantes chamamba kono voilà famille belebele ba do espèce chamamba kono o la espèce nunu be frale nyon kan ambulu de wole ko combretation bon now ni to me on ta fait kan pan ko na me segi kata tu ni muna o ya wole tin ani munde ba to nyere koni be fo o yiri bema antara soro obe greku de bolo o ya nga anga donia pas temenen doye amba donga foko greco romain ko romain ni greku ka wakati uye ni to nunu karabaka danga feuna mais uyu basé mangutu do de kan ni to yini o mangutu ni ejumai ko yiri mindo kabe ni abe ni makaranka ni la donkanya ka kenya sabati kanya ko c'est une plante cambra
imaya donc o de talen bɛ sisan nɔ c'est-à-dire yiri mun qui donne la vie c'est-à-dire yiri mun bi balo di quoi min bɛ balo ala a bɛ balo di a bɛ balo kɛ quoi a bɛ balo lawuriki quoi k'a ladon ka ɲa tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye nin fɛn ninnu dɔw ta k'u lajɛ dɛ kolowoto sungu ɲininkalen nin a ka fisa dɛ donc combretacier ninnu bɛɛ y'o famille de c'est-à-dire arbre minnu bɛ yen ni olu bi baloli kɛ o kɔrɔ de i mana tugun yiri minnu na n'a bi fɛnw lakunu k'u lanimaya o kɔrɔ de ye ka balo lakana ka balo lakana vraiment c'est un nom mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka hali nin lajɛw yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ combretacier bɛɛ de b'o kɛ combretacier jumɛn ni jumɛn bɛ fara gɔlɔbɛ kan la teliya la quoi o ye cangara ye o ye denba fura ye o ye ngɔlɔbɛ ye o ye ŋaɲaka ye u b'a fɔ hali min ma ko wɔkulɔ kunna ni dɔw ko nɔnfɔnba ko combretum tomentosum i m'a ye combretum tomentosum combretum glutinosum combretum micrantum combretum molle donc o bɛɛ de filɛ nin ye bon mais a yiri min yɛrɛ b'an senkɔrɔ n'an b'a sɔrɔ teliya la k'a min donc mais gɔlɔbɛ in ale de ye combretum micrantum ye voilà gɔlɔbɛ de combretum micrantum ye et vraiment c'est ça donc n'i y'ale ta k'a lajɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ u b'a a fan bɛɛ de kɛ fura ye bon dɔw yɛrɛ ko fura parce que furabulu do quoi n'o tɛ a bɛ dun de ale bulu bɛ tobi ka min daraka la n'i y'a ye wɔlɔfɔw bɛ ɲini ka nin tigiya minɛ maliyɛnw na ka sɔrɔ anw de ka yiri don min ka ca an senkɔrɔ yan nɔ olu b'a wuli k'a min ni mɔgɔ nana bɔ u ye u b'a kɛ te ye quoi an b'a fɔ min ma ko kangaliba quoi voilà an b'a fɔ min ma ko kangaliba donc kangaliba ye wɔlɔfɔkan de c'est-à-dire ale bɛ fɛn fɛn bɛ wuli k'a min o bɛɛ de ye kangaliba ye quoi a y'a fɔ n'i ko tubabukan na ko boisson tɛ fɛn kelen ko fɔ min fɛn bɛɛ bɛ boisson n'a bɔra ji yɛrɛ la min fɛn tɔ bɛɛ ye boisson a b'a fɔ an ka kana n'i ko ko gulɔ donc gulɔ ye foroba tɔgɔ ye i b'a ye fɛn caman ɲɔgulɔ bɛ yen digulɔ bɛ yen ŋunagulɔ bɛ yen c'est-à-dire a bɛɛ donc famille ba don i b'a fɔ kangaliba fana ye o tɔgɔ sugu de ye ni mɔgɔ mun ye gɔlɔbɛ wuli k'a min i ye kangaliba min ni ŋɛɲɛ ka bolo wuli k'a min i ye kangaliba min an bɛ mun yɛrɛ wele suma duman mun wele ko kangaliba n'i y'o fana fɛ a b'a fɔ fɛn fɛn bɛ wuli de ka sɔrɔ k'a min o bɛɛ ye tout ce qui se boit chaude ou tiède o bɛɛ de ye kangaliba ye o bɛɛ de ye kangaliba ye donc sisan n'an y'o fɛsɛfɛsɛ an b'a fɔ sisan nɔ kangalibaw cɛla kangaliba de o de ye vraiment gɔlɔbɛ ye parce que ale de wulili ka teli mɔgɔw fɛ i m'a ye o de y'a to n'i taara wɔlɔfɔw fɛ yen hali ni nin damadɔni a kuru damadɔni ye t'a dakari ka taa di dɔ ma dɔrɔn a tigi b'i fo kosɛbɛ parce que u b'a dɔn a bɛna wagati jan kɛ u bolo quoi donc sisan a fa bɛɛ bɛ dun a den bɛ dun a bulu bɛ dun a feere bɛ dun a kala bɛ dun a lili bɛ dun bari nin bɛɛ bɛ kɛ a dama fura de ye bon anw yɛrɛ ye min a bɛɛ la belebele anw ye min t'a la sisan k'a fɔ ko c'est tonique k'a bɛ a bi u b'a fɔ cogo di a bɛ sin k'i lanimaya quoi n'i y'ale wuli k'a min quoi a b'i walawala quoi ka fanga don i la i bɛ wuli i bɛ t'i ka baara kɛ a bɛ énergie gɔlɔmi d'i ma joona gɔlɔmi d'i ma teliya la a bɛ gɔlɔmi d'i ma teliya la o yirini dɔ de filɛ nin bon an b'a yirini ma minɛ k'a sɔrɔ nafaba de b'a la anw ka yɔrɔ nin na bon kungoso yan nɔ anw ye ale sɔrɔ o sira kan donc sisan n'i ko k'i b'a walawala sisan dɔw bɛ fɔlɔ ka bulu de ta ka wuli k'o min i bɛ dɔɔnin ta n'i y'a ye k'a fɔ ko sumaya bɛ k'i bɛlɛn k'i fari ka faga i bɛ bulu wuli i b'a min bon n'i y'a ye k'a fɔ i da ka go an b'a dɔn k'o ye sumaya taamasiyɛn dɔ fana ye surtout ɲintara ni fɛn ninnu bɛ to k'i dimi gɔlɔbɛ den bɛ kɛ k'o kunbɛn n'i y'a ye k'a fɔ fana ko infection ni fɛnw bɛ nale i bɛ ka siga i yɛrɛ la i dalen t'a la i ma analyse ni fɛnw kɛ i bɛ se ka kangaliba kelen ni wuli a bɛ se ka min a bɛ se ka kɛ ka seliji ta a bɛ se ka kɛ ka baara caman kɛ bon n'i y'a ye fana k'a fɔ i fanga bɛ ka dɔgɔya n'a fɔra ko fanga dɔgɔya hakili b'a tɔ dafa cɛw ka wala o cogoya ninnu wala cɛw ka o cogoya ninnu nin yiri kelen in fana bɛ se ka wuli ka min a bɛ dɛmɛ kɛ o fana la dɛmɛ kɛ o cogo fana a bɛ nin fɛn k'a bɛ énergie di mɔgɔ ma ça veut dire que bu ni fasa ninnu a b'olu lakunu teliya la bu ni fasa ani hakili a b'i lasegin i yɛrɛ ma i dafalen donc yiri ɲumanba de don an ka sigida la yan nɔ anw bɛ to ka sɔgɔmada fɛ yɛrɛ hali ne bɛ wuli nin sun yɛrɛ jɔlen na dɔrɔn ka sin ka taa nin bulu damadɔ fɔri ten ka fara an ka kafe min ta ka sɔgɔma a t'a bali bɔn normalement n'anw yɛrɛ ko k'an bɛ taa ni ko n'a kɛcogoya yɛrɛ de an bɛ fɛn min wele ko te yɛrɛ de nin ye anw ka te de
mais den ko a bɛ dɔ ɲa Apollo ɲɛdimi na cogo di tan a daji ka daji ka to k'i ɲɛ ko n'a ye n'i y'a ye an dun b'a dɔn tilema dontɔla nin anw bɛ ka sungun ɲininka de sungun nin bɛna fɛn jaabi dɔ d'anw ma parce que ni sungun bɛ yɛlɛma sisan an bɛ ka bɔ nɛnɛ na an bɛ ka don tilema la yiri minnu bɛna an dɛmɛ o tilema kɔnɔ o dɔ fana filɛ nin ye parce que gɔngɔn ni fɛn ninnu mana na Apollo ɲɛdimi bɛna don an senkɔrɔ donc nin den bɛ o kunbɛn ni mɔgɔ min ye ngɔlɔbɛ den sɔrɔ ka to k'a wuli k'a concentré dɔɔni ka to k'i ɲɛ ko n'a ye a b'i ɲɛ tanga problème caman ma i m'a ye bon u tilala ka n'a ye k'a fɔ gɔlɔbɛ yɛrɛ fara siɲɛni dɛ n'i ye gɔlɔbɛ fara siɲɛ a namanamani min b'a la dɛ n'i bɛ to k'o ni jurukisɛ bon an ka jurukisɛ dilancogo dɔ bɛ yen olu bɛɛ bɛ ka falen mais fɔlɔ u tun bɛ juru yɛrɛ dilan ni dafu ni zirafu ninnu de bon n'u b'a fɛ olu ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲa k'a gɛrɛntɛ sisan i tun bɛ nin o fara ji salasala namaya nin dɔ k'o la bon u tilala k'a ye fana ko gɔlɔbɛ bulu an b'a fɔ min ma ko sève wa awɔ an b'a fɔ min ma ko sève a yiri ɲɛji quoi yan'a ka concentré donc o namaya in de tun bɛ kɛ ka jurukisɛ tɔ fɛngɛ ɲɔgɔn na a ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲa awɔ a ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲa ka jurukisɛ tɔ banba ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲa bon an bɛ tila k'a ye fana ko o gɔlɔbɛ kala kelen ni an b'a dɔn ko wagati dɔ kɛra mɔgɔw ka hali kɔsa in na yɛrɛ tubabu nansarala yɛrɛ u bɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka segin gɛsɛ ma quoi parce que anw ka fɛn caman bɛ yen nɔ an y'olu bila an ɲɛ bɔra mɔgɔw ta fɛ parce que u bɛ kuma a kan quoi bon anw dun ta an b'an ta bila mɔgɔ tɛ ka kuma o kan bon an y'a ye k'a fɔ anw ye gɛsɛko nin bila ka don bɔrɔsiko ni patiko ni fɛn ninnu na bon fo kuma dɔ la an b'a fɔ ko tubabuya sira kan yɔrɔ bon mais nafa min bɛ gɛsɛ nin na yɛrɛ an b'a ye k'a fɔ ɲɛnɛmaya sira lakanani na ale de nafa ka bon ni bɔrɔsu ye bon sisan u bɛ k'a fɔ k'an ka segin gɛsɛw ma an b'u ka video caman ye mun yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko gɛsɛ nafa ka bon parce que yiri do et puis pati ninnu bɛɛ ye yiri nɔnɔw de ye quoi bon gɔlɔbɛ gɛsɛ ne bɛ mɔgɔw dɔn sɔgɔmada fɛ dɔrɔn u bɛ taa gɔlɔbɛ gɛsɛnin bɔ dɔrɔn k'a du da y'a ye ka sɔrɔ k'u ka tile daminɛ n'o ye donc yiri min don a nafa tɛ se ka fɔ ka ban voilà ayiwa an bɛ dan nin yɔrɔ in na gɔlɔbɛ la fɔlɔ bawo tagalen ɲɛfɛ an bɛna dɔ wɛrɛw fɔ a kan mun tɛ nin si ye o la an bɛ kuma an ka yiri filanan kan o la an kumalen kɔ gɔlɔbɛ kan an kɛlen kɔ ka dɔ fɔ gɔlɔbɛ kan nin an ka yiri filanan ye o la i bɛ a tɔgɔ fɔ an ye k'a makutu dɔ fɔ an ye ani a mako dɔw ayiwa kolokoto Imhotep Dunbuya o ɲininkali diyara n ye bon yiri filanan min filɛ nin ye n'an bɛ k'ale kuma fɔ ale tɔgɔ bamanankan na ko ŋaɲaka bon ale bi an dun b'a dɔn an bɛ sungun ɲininkali de la an b'a dɔn k'a fɔ an bɛna don tilema la mɔgɔw bɛna saliya mɔgɔw bɛna sɛgɛn nin ŋaɲaka nin ale dɔnnen don bari an b'a ni an ka kumaden min gɛrɛ ɲɔgɔn na bamanankan na o ye ŋaɲaka ye k'a ŋaɲaki donc ale fana ye kɔnbere de ye i m'a ye ale u b'a fɔ ale ma ko kɔnberetɔn mɔl ni gɔlɔbɛ ye kɔnberetɔn mikrantɔn min ye nin de ye kɔnberetɔn mɔl ye bon a mɔlima yɔrɔ sisan o ye a farikansi de ye quoi parce que n'i y'ale bulu ta k'a lajɛ bulu kɛlen don i b'a fɔ cangara bulu i b'a fɔ gɔlɔbɛ bulu jamujan mais si de fana b'ale bulu kan si b'a kan ka tila k'a fari fana laŋɔɲa quoi i m'a ye voilà donc en tant que ça n'ale nana kɛ ko kɔnberetɔn de y'ale fana ye k'ale fana ye kɔnberetase ye donc ale fana ɲɛci bɛɛ la belebele ye a bɛ ni de makaran ka ligne ladon ka fanga don mɔgɔ la ka énergie di mɔgɔ la côté kɔnberetɔn mun fɔ kɔnberetase mun fɔ c'est à dire ale ta kɔni mɔgɔ caman b'ale dɔn parce que bɛɛ b'a dɔn ko ŋaɲaka bi mɔgɔ walawala quoi donc i b'a fɔ a tɔgɔ b'o yira cogoya min na ko k'a fɔ ko ŋaɲaka walima ka ko tɔw ŋaɲaki hali ni i y'a mɛn mɔgɔ da ko karisa ye a yɛrɛ ŋaɲaki o kɔrɔ de a y'a essayer ka mouvement brusque spontané dɔ de kɛ o digira a tigi la c'est ça donc ale b'o sira de kan donc ŋaɲakilan yɛrɛ de don mais sisan ɲɛnɛmaya kɔnɔ quoi n'i sɔnalen don i bɛ nin kɛ ka i ko k'a min hakɛ ko mɔgɔ k'i hakili t'o la bon o bɛ taa yɔrɔ jan fana bari u b'a fɔ ko kɛlɛtigɛ yiri don ko kɛlɛtigɛ yiri don mun na a tɛ jeni bɛɛ fɛ ni mɔgɔ min tɛ se k'i yɛrɛ la ka ɲa n'i ye nin don gabugu kɔnɔ a bɛ kɛlɛ wuli ka ga la
an delila ka kuma fɔ mɔgɔ ye yan barola ko la ne ko n ko karisa nana kana don gabugu kɔnɔ ka muso sɔrɔ nan duman tobi la ko madame ko nin kasa ka di de ɲɔrɔ an bɛ surafana ɲuman dun k'a giribasara k'a yɛlɛma k'a cɛ la ye a kasa ka di ko nka a tɛ kari e kɔnɔ quoi a tɛ kari kɔnɔ mais i bɛ se k'i ka dutigi kunbɛn n'o ye mun na ja ŋaɲaka de k'u fanga yɛlɛlen don a fɛ a dusu kun bɔlen sigilen don a ka daga kunna ale pɛrɛnnen don kɛlɛ kama quoi voilà ale pɛrɛnnen don kɛlɛ kama a kasa ka di nka a tɛ kari kɔnɔ a y'a fɔ sisan donc ŋaɲaka wusulan ni mɔgɔ min b'a kɛ i ka jateminɛ k'a la n'o tɛ a ɲɔgɔn bolo kurun o sɔrɔ ka da la fara ne yɛrɛ kɔni bɛ kangari caman da mɔgɔ ye mɔgɔ caman mana na k'olu mago bɛ ŋaɲaka la parce que baarakɛla dɔw bɛ baara kɛ ni nin ye ka kɛ mɔgɔ wele fɛn ye quoi ka mɔgɔw la ka jama ɲaga ka k'i yɛrɛ kan ani garijɛgɛ fana garijɛgɛ yiri don mɔgɔw b'a kɛ ka ko caman kɛ hali feerekɛla dɔw ka base yɛrɛ don voilà u bɛ ŋaɲaka bolo tigɛ dɔrɔn k'a bila u ka feerefɛn kan walima k'a yɛgɛyɛgɛ u ka feerefɛn kɔnɔ walima ka kɛ u ka feerefɛn fifa donc voilà donc mais bi bi na e ka ɲɛfɔli dɔ la i ko tubabu yɛrɛ baselen don ŋaɲaka de kan bi bi na i bɛ se ka dɔ f'an ye o kan oui comme c'est une combretacée mais combretacée min don ale ka ɲi mɔgɔw ma n bɛ se k'a fɔ à partir de la quarantaine ka yɛlɛn bari mɔgɔ caman bɛ yen nɔ i b'a ye sigida la i b'a mɛn mɔgɔw da kuma bɛɛ n kɔ bɛ n dimi n sen bɛ n dimi n kunbere et puis fɔlɔ yɛrɛ an kun tɛ mɔgɔw ye misiri kɔnɔ u sigilen bɛ chaise kan nka o bɛ ka caya bi bi in na n'i taara jumaseli yɔrɔ ni fɛnw na kuma bɛɛ i bɛ mɔgɔw ye u bɛ chaise kan bon musomanw caman bɛ yen nɔ i b'a ye olu yɛrɛ laban bɛ commencer k'a fɔ k'u tɛ sigi ka wuli n'u kunberew t'u dimi bon et puis bange nɔw bɛ mɔgɔw la sɛgɛnw bɛ n'u kan nin yiri bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ parce que n'i ye nanzaraw ye sisan u bɛ nin yiri nɔfɛ u y'a tɔgɔ fɔ ko le kenkeliba velite i m'a ye ko gɔlɔbɛ siman c'est comme si kangaliba siman voilà kangaliba siman an b'a fɔ ko gɔlɔbɛ de ye kangaliba yɛrɛ ye wɔlɔbɔw bɛ min wele bon sisan u bɛ nin wele ko kangaliba siman donc n'u ye nin wele ko kenkeliba velite o kɔrɔ ye ko propriété fɛn o fɛn bɛ gɔlɔbɛ la o fana b'ale la mais ale fana ta ye si de b'a la ka fara kan bon an tilala k'a fɔ tuguni ko gɔlɔbɛ mana kɛ goloba ye cogo o cogo ale de fana ye ŋɔɲakili ye quoi ale de bɛ ŋɔɲakili kɛ ale ka énergie ale ka teli voilà a ka teli dɔn ye parce que ale bɛ a ko wara joona voilà ale b'a ko wara joona donc n'i y'a ye sisan nɔ ko u bɛ ka nin fɔ nin ma tubabuw y'o dɔn et puis u bɛ nin labɔ fana mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ŋaɲaka bulu n'a bɛ feere an b'a feere tan duuru sugu ni fɛn na mɔgɔw b'o ye quoi mais tubabuw bɛna nin bɔ par tonne de ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye u bɛ taa n'a ye yɔrɔ jumɛn u bɛ taa n'a ye u ka maison de retraite n'u ka fɛnw de la imagine anw bɛ nin to yan nɔ u bɛ taa nin di mɔgɔkɔrɔbaw de ma mɔgɔ minnu ye u ka denw wolo ka ban ka denw lamuyi ka ban san 50 nana se san 60 bɛ nalen donc nin yiri nin i ma kan ka yiri fosi wuli k'a min en réalité n'i tɛ nin bulu kelen ou bien fila k'a la bon hakɛ ko ni fɛn kɔni bɛ mɔgɔ sɛgɛn bari mɔgɔ caman de problème b'o de la mais n'i bɛ to ka nin bulu kelen ni fila yɛrɛ kɛ hali te la ka min aw ka te min ta ni aw cogoyaw ni mɔgɔ tɔw cogoya tɛ kɛ kelen aw bɛ teliya ka baara kɛ aw bɛ teliya ka fɛn ninnu kɛ donc articulation kolotuguda ninnu bɛɛ ani n'i kɔ b'i dimi n'i y'a ye fana i b'i salasala ko la quoi dɔw yɛrɛ b'a fɔ sisan nɔ ko n'olu bɛ tagama k'i b'a fɔ ko sen bɛ cɛ ka b'u kɔrɔ i m'a ye an y'a lajɛ hali a ma na ko ŋaɲaka bɛ hali ɲɛnamini kunbɛn hali ɲɛnamini mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a b'o kunbɛn donc yiri nafamaba de don mais an b'a fɔ mɔgɔw ye tuma dɔw la yɛrɛ an yɛrɛ bɛ a ni gɔlɔbɛ fara ɲɔgɔn kan ka wuli a ka ji dɔ k'a la k'a min a ka fisa tellement a ka fisa an b'o kɛ yan nɔ an bɛ mɔgɔ kunbɛnna ɲuman dɔn n'i b'a fɛ baro ka ja tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ŋaɲaka kɛ mais c'est une combretacée mɔgɔw de ka kan k'o dɔn o la k'u ka kan k'u ɲɛsin ninnu ma an ka yiriw de don an bɛ se k'a min k'a sɔrɔ a ma an kɛlɛ u b'a fɔ cogo di effet secondaire ni fɛn ninnu t'a la voilà donc yiri wulita ni yiri min ta de don mais n'i bɛ nin kɛ fura ni fɛnw na u b'a fɔ ko n'i b'a fɛ ka jago ni fɛnw kɛ n'a ye n'i b'a jeni ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna o tɛ baasi ye bɛɛ bɛ garijɛgɛ kɔ bɛɛ bɛ wari kɔ mais fo fɛn ɲuman ka k'i bolo min bɛ mɔgɔw la wasa n'i ye mɔgɔw wele ka na ko i bɛna ka na u fara ɲɔgɔn kan k'u laɲaga f'a ka kɛ min bɛ n'a tɛ bɛɛ bɔ kɛlɛ bɛ wuli dɛ donc o la mɔgɔ caman bɛ siran ɲɛ o ko ninnu na bon a tɛ kɛ ka tobili kɛ kabila caman na
mais dɔw ko ne ma k'olu numu dɔw ko k'olu bɛ se ka kɛ ka fɛnw kɛ k'i b'i sigi a ni fiɲɛ cɛ i t'i sigi a ni fiɲɛ cɛ quoi ni fiɲɛ bɛna yɔrɔ min na i bɛ taa sina n'a ye pour que ale fiɲɛ ka n'i sɔrɔ a ka taga quoi i m'a ye wa donc ko caman bɛ yiri nin nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la nka kungo so yan nɔ a b'an bolo et puis an bɛ se ka dakuruɲɛ 2 min fɔ a la o filɛ nin ye. ayiwa hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ o la an bɛ dan nin yɔrɔ la ŋɛɲɛ ka kan a bɛ fɔ ten ko kuma tɛ ban hakili bɛ a tɔ dafa ko yamandɔgɔ hɔtɛp. ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bacama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tagabali kun do brisa meme ko kami do to fin krekre aboto fin wuri chori chori ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dan so ko